Foli b'aw bɛɛ lajɛlen maliyɛn cɛ ani muso denmisɛnnin ani mabɔkɔrɔ a ye aw bisimila Tamtam TV jabaranin sanfɛ ka kɛɲɛ ni bi araba ni o bɛ bɛn janvier kalo tile 21 san 2026 bakuruba minnu bɛ an bolo ni o bɛna walawala k'o lase aw ma bi o la kumaba dɔw filɛ janvier kalo tile 20 ni dɔw k'a ma ko 20 janvier o ye don ye min kɛrɛnkɛrɛnnen don ka bila an ka finitigilakaw olu tɔgɔya la an bɛna an da don o ɲɛnɛmayali bunakun kan k'o walawala k'o da aw bɛɛ lajɛlen tulo kan o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen nɔ ka kɛ ni wulikajɔ ye mun taara jiko sabatili nasiraw fɛ o taara jamana saba olu ni ɲɔgɔn cɛ ni o bɛ tali kɛ Mali Burkina fo ka taa se Senegal ma walasa an ka furancɛla dugu minnu bɛ yen nɔ olu ka se ka ji sanuman sɔrɔ ni o bɔra yen nɔ an bɛna fɛn min kɔni Burkinakaw olu fɛ yen nɔ u ka furancɛla fanga ɲɛmakɔrɔ ni o ye Damiba ye Paul Henri Damiba ale kɔni minɛna ni ka segin ka na a di Burkina fanga ma ka a bila sariya tigilamɔgɔw ka bolo kan an bɛna an da don o fɛnɛ kɔnɔ kumaw na ni ka o walawala ni ka o da aw bɛɛ lajɛlen kulo kan ka bɔ yen nɔ fɛn min kɔni Senegalikaw olu fɛ yen nɔ les lions de la teranga ni o ye Senegali waraw ye dolanciko nasiraw fɛ olu kɔni ye jɔnjɔnba sɔrɔ ale ni bonyamaseginba kɛra u ye jamana ɲɛmaaw fɛ ka sababuya kɛ wulikajɔ belebele min ni u ye o ta farafinna kelenya dolanciba kɛnɛ kan o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen nɔ ka bi kunnafoniya ni ka o kuncɛ an bɛna an da don nɔgɔya min talen don ka o bila tajiko la an bɛ wagati min na i ko bi Mali kɔnɔna na ka kɛ ni fɛn min kɔni ye DGCC ma olu ka wulikajɔ o bunakun kan n'olu ne bɛ an bolokɔrɔ aw ye aw dan kasi an ka wolomasiri tabaw olu ka sigili san 65 n'a ɲɛnajɛw ni dɔw wɛrɛ ko u ma ko an ka finitigilakaw ka yira k'a fɔ ni o ye don kɛrɛnkɛrɛnnen ni an ko o ma ko janvier kalo tile 20 ni dɔw k'a ma ko 20 janvier k'a fɔ ko o ɲɛnajɛw taara ka o kɛ min kɔnɔna ni an ka furancɛla fanga ɲɛmaa général Assimi Goïta ale ye ɲɛfɔli kɛ ka wulikajɔw yira ka yira k'a fɔ ko an ka finitigilakaw kɛn bɛ ka baara minnu ni ka olu bila sen kan ni wagati kofɔlen na walasa fɛn min kɔni ye lakana ye o ka se ka sabati ka yira k'a fɔ ko u kɛlen don ka jɔyɔrɔ belebele ni ka o ta lakanako nasiraw fɛ ni wagati kofɔlen ye o la min na ni an ka furancɛla fanga ɲɛmaa y'a yira k'a fɔ ko o ko minnu kɔni baaraw bɛ ka taa ka o kɛ ko o bilalen don bɛɛ lajɛlen ɲɛkɔrɔ ko ɲɛ bɛ o ko bunakun kan o hukumu kɔnɔna na o y'a yira k'a fɔ ko wulikajɔ belebele ko o tɛ dɔwɛrɛ foyi ye hali bi an ka finitigilakaw fan fɛ o ka se ka sebaya ni ka o sɔrɔ ka se ka fɛn min kɔni ye kɛlɛkɛminɛnw olu caman sɔrɔ walasa an ka se ka an yɛrɛ ta kɛlɛkɛ ko o nasiraw olu fɛ o dun tali o tɛ kɛ ni minɛnw caman tɛ ni o bɛ tali kɛ kɛlɛkɛminɛnw ni maramafɛnw olu caman na o hukumu kɔnɔna na ka yira k'a fɔ ko wulikajɔ belebele yɛrɛ fɛnɛ talen don k'a bila AEC jamana yɛrɛ fɛnɛ ka fara ɲɔgɔn kan na finitigilaka ko o fan fɛ ko o kumaw bɛɛ taara ni ka o fɔ an ka furancɛla fanga ɲɛmaa ale ka kumaw olu senfɛ min na ni a y'a yira k'a fɔ ko kɛlɛ min ni o bɛ Mali kɔnɔ ni wagati kɔfɔlen in na ko kɛlɛ sidɔnbali de don kɛlɛ fila de don min ni a ɲɛnabɔlen tɛ cogoya si la o kama a y'a yira k'a fɔ ko fɛn min kɔni ye kunnafoniya ko nasiraw fɛ ko gɛlɛya caman o bɛ Mali kan ni wagati kɔfɔlen in na ko o de nana ni hakilina tali ye ka fɛn min kɔni ye kunnafoni di sira bila bɔlɔlɔsiraw olu fɛ finitigilakaw olu tɔgɔya la walasa fɛn min kɔni ye lafiya sira o ka se ka sɔrɔ kɛlɛ kunnafoniya ɲumanw o ka bɔ finitigilakaw yɛrɛ yɔrɔ la ni ka lase jamana kɔnɔdenw ma walasa fɛn min kɔni ye danaya ye o ka se ka sinsin ni ka sabati jamanadenw ni u ka finitigilakaw olu ni ɲɔgɔn cɛ cogoya min na hali bi ka kɛ ni 20 janvier ale hukumu kɔnɔna ye k'a yira k'a fɔ ko fɛn min kɔni ye san o san fɛn min kɔni ye défilé ye o na kɛ finitigilakaw olu fɛ walasa ka se ka nin don kɛrɛnkɛrɛnnen ye ka a ɲɛnamaya ni ka a ja cogoya min na o kama ka yira k'a fɔ ko Tamtam TV jabaranin maaw kun bɛ an ka jɛn ka an ɲɛmada défilé jaw olu yɛrɛ fɛnɛ fɛ nisɔndiya ale ni musɛn o faralen ɲɔgɔn kan min ye an ka finitigilakaw olu ka kulu min bɛ n'a bɛ wele ko fanfare nationale olu kɔni ye dununba ko o mankan di min n'a bɛ kɛ ka bɛn 20 janvier ale hukumu o yɛrɛ kɔnɔna la n'o ye Mali finitigilakaw olu ka ɲaɲari o don ye a kɛra min ye an fɛ yan Bamakɔ a bɛ fɔ yɔrɔ min ma ko génie militaire olu ka kɛnɛ belebele min yɛrɛ kɔni bɛ yen nɔ wa ɲɛnajɛ a kɔni a nun donna o sanfɛ ɲɛnajɛ a ka daminɛ o bɔra jamana ɲɛma ale yɛrɛ kɔni ka nali la i n'a komi maaba caman minnu ni olu yɛrɛ kɔni welela a ka ja jamana yɛrɛ kɔni taama minnu ni olu yɛrɛ kɔni bɛna kɛ sababu ye an ka yɛrɛma hɔrɔnya ka se ka o nun don ko kuma o fɔba ani o yebaw ye baara in daminɛra fɔlɔ la min bɛ tali kɛ jɔnjɔn dili la wa minnu ni olu yɛrɛ kɔni ye baara belebelew kɛ kɛnɛ kan o dɔ ye min ye ka maa juguninw ka ɲɛ olu ma min y'an ka finitigilakaw tɔgɔ la k'olu bɛrɛbɛrɛ ka se u seyɔrɔ la fo ka taa bila min bɛ tali kɛ nafoloba la nafolo min n'a bɛ t'i jɔ fɔ miliyari 17 i b'a fɔ a sera cogoya min na a kun tɛ maa minnu taɲala ka se ka olu yɛrɛ kɔni nɔra bila n'o ye koyi nka ka min ye maa minnu b'u kɔ ka se ka olu yɛrɛ kɔni
ko o bɛɛ lajɛlen ɲɛji cɛ min ni a dira jamana ɲɛmaa fɛ wa a ka minisiri min jɔlen bɛ an ka kɛlɛcɛkɔrɔw ani kɛlɛcɛw ka ɲɛta bɛɛ lajɛlen kama ni o ye général de défense Sadio Kamara. I b'a fɔ taakun kun ye mun ye ni o de ye finitigilakaw olu yɛrɛ kɔni ka défilé ayiwa an ka kalanso min bɛ n'a bɛ wele ko école de Prytanée olu ye baara dayɛlɛ fo ka taa se min ye an ka kɛlɛcɛkɔrɔw olu yɛrɛ kɔni fɛnɛ ma nka min ye denmisɛnninnakaw ye u ka min ye baara kɔni kɔnɔna la ayiwa min ye u ye ayiwa baara min kɛ o de b'a yira k'a fɔ ko Mali a bɛ lombo lanba i b'a fɔ dagaba kɔnɔ o ji nka Mali a kɔni a tɛna bin fiyewu a y'a yira k'a fɔ tuguni min ye Mali kɛlɛcɛw ye ko u tɛ ka Mali dɔrɔn lakana dɛ nka farafinna bɛɛ lajɛlen olu b'o o lakana sabati. Foli fɔlɔfɔlɔ m'a di an ka finitigilakaw ma san b'olu ka kɛnɛ de kan bi ye an ka armée ka san 65 ɲɛnajɛ san yɛlɛma ye donc an b'o kɛnɛ kan bi nisɔndiya de bɛ an bi an nana kɛnɛ in kan bi ka se ka an ka armée jukɔrɔma tintin o y'an fana ka dɛmɛ ye donc an nisɔndiyalen don an ye fɛn mun ye kɛnɛ in kan bi wasa don donc halisa même fɔ maliyɛnw ye an k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma an ka fara ɲɔgɔn kan an k'an ka armée dɛmɛ an ka armée soutenir u bɛ baara la a baara in a ma nɔgɔn donc u mago bɛ dɛmɛ la u mago bɛ soutien na u mago bɛ fɛn caman na donc o hukumu de kɔnɔna na an bɛ kɛnɛ in kɔnɔna na yan bi. Bon vraiment ne nana ne nisɔndiyara ne sewara parce que nana n ye réalité caman ye parce que ni i tɛ kɛnɛ kan i tɛ se ka commentaire ba kɛ quoi mais ala y'a kɛ ne nana kɛnɛ kan bon ne y'a ye an ka finitigilakaw yɛlɛma caman don n'u ka kow la u ka baara hali u ka finiw doncogo n y'a ye yɛlɛma caman donna la quoi donc n bɛ se ka conseil kelen min d'u ma toujours u ka ɲɔgɔn minɛ u ka baara kɛ pour que k'an ka jamana lakana n'anw yɛrɛ civils k'an bɛɛ lakana pour que Mali bɛ se ka taa ɲɛ quoi n b'a f'u bɛɛ ma ko bonne fête. Ne nisɔndiyara ne wasara ka n bɛ se k'an disi gosi ni n ka armée quoi mɔgɔninfin n'i kɛra fɛn o fɛn minnu b'aw lakana u sara t'aw bolo quoi donc ne nana bi armée kanu kama ka d'a kan n'i y'a ye an bɛ daga sunɔgɔ ni fɛn fɛn la armée de jɔlen don an ye donc an bɛ fɛn fɛn la an k'u dɛmɛ quoi. Nisɔndiyako de ye an bolo n bɛ Malien diaspora bɛɛ fo an ka fierté o y'an ka armée de parce que ne yɛrɛ bɛ collectif mun na ko surtout défend ye c'est-à-dire olu bɛ ka militaires de défend bon ni fête in ni nisɔndiya de bolo ni olu ka fierté de parce que tant que militaires bɛ k'u ka baara kɛ olu fana bɛ da ka sunɔgɔ parce que an fa n'an ba n'an den ninnu bɛ yan nɔ n'i y'a ye an bɛ nin nɔ hakili sigilen don sigi wa sécurité de garantilen don voilà donc franchement c'est-à-dire Dante foli min an b'o d'u ma et puis ka ɲini le malien bɛɛ fɛ wa to an ka finitigilakaw kɔ. Kɛnɛ in ye kɛnɛba de ye walasa ka n'a jira an ka golomatiri tabaw la k'u fana ni jamanadenw bɛ ɲɔgɔn fɛ wa baara mun kɛra an y'a ye n'i ye jateminɛ kɛ kulu o kulu bɛ yen a kɛra eaux et forêt a kɛra minnu bɛ kasobon na a kɛra minnu bɛ fan o fan bɛɛ ni fana ka kɛlɛkɛcɛ jolenw bɛ yen walasa ka jatigɛ wale tigilamɔgɔw k'u ka kɛlɛw kɛ u dan ma donc an nisɔndiyara kosɛbɛ nin b'a jira k'a fɔ ko musaka min bɛ ka don lakana la an kɔni jigi sigira an y'a dɔn bi k'a dɔn kunun k'a fɔ an hakilila tigɛlen don a kan ko sirasiw mago bɛ min na o ye anw yɛrɛ ka jɔyɔrɔ ye o ye anw yɛrɛ k'a dɔn u bɛ dɛmɛ min na k'o kɛ sabula da t'olu fɛ mais olu bɛ baara de kɛ donc an nisɔndiyara kosɛbɛ an b'an ka jamanakuntigi fo an bɛ jamanaden bɛɛ lajɛlen fo mais n bɛ fɛ bɛɛ k'a dɔn ko maliyɛnw ka cɛsiri n'a bɛ fɔ o ma ko résilience an'u ka muɲu o de y'a to nin bɛɛ sera ka ɲɛnabɔ sinon n'o kun tɛ nin si tɛ se ka kɛ. Kɛnɛ in kɔni a ma kɛ kɛnɛ gansan ye ten i b'a ye k'a fɔ min ye hakili jigin kow caman olu kun bɛ a kɔnɔna la nka o n'a ta o ta an kan ka hakili to fɛn wɛrɛw la minnu ni olu bɛ tali kɛ baara ninnu labɛnw kɔni na min b'a to siɲɛ wɛrɛ ta majɛ minnu ye nin yɛrɛ kɔni fɛnɛ sɔrɔ ayiwa olu kɔni bɛɛ lajɛlen dala na se ka kun. O tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen nɔ ka ji kɛ bɛn sira ye o hukumu kɔnɔna na o wulikajɔ belebele taara ka o kɛ baara sira fɛ walasa fɛn min kɔni ani jamana minnu bɛ danfurancɛ bɔ dugu minnu bɛ an ka danfurancɛ la walasa olu ka se ka ji sanuman ka o sɔrɔ o baaraw bilala sen ka Mali ale ni Burkina ani Senegal o fɛ baara sira min ni ale musakaw bɛ ka bɔ Nations Unies ma olu fɛ ni a nafolo kasabi bɛ taa i jɔ $7 miliyɔn ɲɔgɔn na o bɔɲɔgɔnko la ka yira k'a fɔ ko ni baara kɔfɔlen min ni a bilalen bɛ sen kan ni o baaraw bɛ sen na ni wagati kɔfɔlen na
maa ba 600 ale ni ba 80 ɲɔgɔnna bɔɲɔgɔn ko olu de bɛna nin baara ninnu ni ka ale tɔnɔmabɔ ka kɛ ni fɛn min kɔni jisɔrɔ minɛnw olu caman bilalen sen kan ni o ye infrastructure hydraulique ye olu bɛɛ lajɛlen kɔfɛ ka yira k'a fɔ ko nin ye baara sira ye mun bɛna bila sen kan walasa fɛn min kɔni ye tagabolo ɲuman o ka se ka ta ka kɛ ni gɛlɛya minnu ni olu talen don ka u bila fɛn min kɔni jiko o nasiraw fɛ olu ka se ka bila sen kan UNICEF maaw ka wulikajɔ ale ni OIM maaw olu ka wulikajɔ la san 2 ɲɔgɔnna bɔɲɔgɔn ko o kɔnɔna na o sɔrɔla kunnafoniya la ko walawala ko da aw bɛɛ lajɛlen tulo kan. O tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen nɔ kiriko nasiraw fɛ Burkinakaw olu fɛ yen nɔ ka yira k'a fɔ k'u ka furancɛla fanga ɲɛmakɔrɔ ni o ye Paul Henri Damiba ye ale kɔni minɛna Lomikaw olu fɛ yen nɔ tɛgɛnɔ kɛra la yen nɔ ka kɛ ni janvier kalo tile 16 ye ni ka a tɛgɛ da kɔ ko a minɛ ka na n'a ye ka di Burkinakaw olu ma walasa fɛn min kɔni ye min bɛ ani Burkina olu ni ɲɔgɔn cɛ ni o de ye ka a bila sariya tigilamaw ka yɔrɔ kan a ka taa a yɛrɛ ɲɛfɔ ka sababuya kɛ ɲangili kɛlen don a ye ka bin baara minnu kan o de bɛ tali kɛ jamana ka sɔrɔ siraw olu kɔni lamunumunu na ni o bɛ tali kɛ fɛn min kɔni jamana ka sɔrɔ nafolo ye ni ka olu dun o caman bɛ yen nɔ an b'a yira k'a fɔ ko an bɛ wagati min na i ko bi ko o de ɲangi bin bɛ a kan o kama fɛn min kɔni ye Togo kɛrɛnkɛrɛnnenya la olu ka faaba kɔnɔna na ni o ye Lome ye olu kɔni ye wulikajɔ kɛ walasa fɛn min kɔni Burkina sariya tigilamaw bolo bɛ se ka da fɛn min kɔni Paul Henri Damiba kan cogoya min na ka kɛ ni wulikajɔ belebele ye a ka se ka na o kɛ fɛn min kɔni Burkinakaw ye ɲɛfɔli kɛ min na ni u y'a yira k'a fɔ ko fɛn min kɔni kiri mun ni a bɛna tigɛ ko a bɛna tigɛ jɛlenya tilennenya ale ni sariya o kɔnɔna na walasa ɲangi minnu ni olu binnen don a ka taa o ɲɛfɔ kiri tigilamaw ɲɛma ni a nɔ b'a la walima k'a fɔ ni a nɔ t'a la o baaraw ka taa ka o kɛ kiri tigɛcogo ɲuman o la k'a yira k'a fɔ ko o sɔrɔla o kunnafoniya na ko walawala ko da o bɛɛ lajɛlen tulo kan. Nin ye kibaruya duman ye min bɛ tajiko gɛlɛya mun ni o bɛ Mali kɔnɔ kabini wagati jan ni o bɛ tali kɛ o nɔgɔyali ko bunakuna ni wagati kɔfɔlen na ka kɛ ni an ka fɛn min kɔni cakɛda min baara bɛnnen don feere ye ale ni sinaya ko o ɲɛnɛbɔli bunakun ka feere nasiraw fɛ ni an ko o ma ko concurrence ni bɛɛ lajɛlen kama ko DGCC olu maaw ye wulikajɔ belebele ni ka o bila sen kan min kɔnɔna na ni u y'a yira k'a fɔ k'an bɛ wagati min na i ko bi ko nɔgɔya sira ko o nalen bɛ kosɛbɛ an ka taji feere yɔrɔw la walasa taji kɔni o ka se ka labɔli kɛ jamana kɔnɔdenw ni ɲɔgɔn cɛ o hukumu kɔnɔna na u y'a yira k'a fɔ ko fɛn min kɔni ye taji mobiliw ye ko olu na don jamana kɔnɔna na tile 2 o tile 2 walasa ka dili kɛ maaw ma taji ka se ka labɔli kɛ maaw ka u ka taga ni ka segin baaraw ni ka olu kɛ a kɛcogo ɲuman na o kama baara sira wɛrɛw olu taara ni ka o bila sen kan mun bɛna tali kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la fɛn min kɔni ye station service la ni ka a kɛ ni an ka bɔlɔlɔ siraw yakubayali bunakun kan ni o ye technologie ka innovation ye walasa fɛn min kɔni ye mobili mafɛn bolimafɛn minnu bɛ na ka na u ka tajiw ni ka olu ta station kɔnɔna na ni o ye an ka tajisow ye ka u ka fɛn min kɔni ye bolimafɛnw plaquew ni ka olu ta ni o ye u ka immatriculation ye walasa ka fɛn min kɔni ye baaraw olu nɔgɔya poids léger ni an ko o ma ko bolimafɛn misɛnnin ninnu mobili fitininw ko olu kɔni na tile 3 o tile 3 ka taa fɛn min kɔni station na ka taa fɛn min kɔni essence o ta o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen nɔ k'a fɔ ko moto ko nasira fɛ ni o ye bolimafɛn sen filaw ye ko olu dɔw bɛ tali kɛ fɛn min kɔni tile 2 o tile 2 wa i ka taa ni i ka vignette yɛrɛ fɛnɛ ye ni ka o yira walasa i ka taji ni ka o sɔrɔ o hukumu kɔnɔna na ka yira k'a fɔ ko weleli bɛ ka kɛ jamana kɔnɔdenw ma u ka fɛn min kɔni ye basigi ni ka o bonya walasa fɛn min kɔni ye sanni feere station service la u ka se ka kɛ ka sɔrɔ a ma kɛ gɛlɛya la cogoya min na. O tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen nɔ ka kɛ ni farafinna keleya ndolanciba ye ni o kun bɛ kɛ Marokukaw olu fɛ yen nɔ ni o kun cɛra janvier kalo tile 18 san 2026 ni o dolanci baara labanw taara ka o kɛ Maroko ale ni Senegali o ni ɲɔgɔn cɛ ni o sebaya belebele taara ka o di Senegali ma ka yira k'a fɔ ko fɛn min kɔni dolancilaw seginna ka na u ka jamana kɔnɔna na ni o ye Senegali u kun bɛnna jamana kɔnɔdenw fɛ ni nisɔndiya ale ni hɛrɛ baden ye o hukumu kɔnɔna na ka yira k'a fɔ ko Senegali jamana ɲɛmaa ni o ye Diomaye Faye ye ale kɔni fɛnɛ ye dolancilaw ni ka olu bisimila ka nisɔndiya foli ale ni bonyamasegin ni ka o kɛ u ye o kama ka yira k'a fɔ ko fɛn min kɔni ye nisɔndiya sira fɛ fɛn min kɔni ye nafolo kasabi o taara ka o di u ma min bɛ taa i jɔ sefa wari $75 ale ni 5 ɲana o bɔɲɔgɔnko la ka tila tuguni ni ka terrain ni o ye dugukolo ye ka o di u ma mun bɛ taa i jɔ fɛn min kɔni ye mètre 1000 ale ni 500 ɲana bɔɲɔgɔnko ye u ka yɔrɔ kofɔli min bɛ yen nɔ ni an ko o ma ko Petite Côte ale yɔrɔ kofɔli na min taara ka o di dolancila bɛɛ lajɛlen ma ka taa dege karamɔgɔ ni a ka cɛdenw fo ka taa se dolancilaw yɛrɛ fɛnɛ bɛɛ lajɛlen ma o sɔrɔla o kunnafoniya na ko fɛnɛ walawala ko da aw bɛɛ lajɛlen tulo kan.
o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen nɔ an bɛ taa fɛn min kɔni jɛnseleke naani buna kun ka kɛrɛnkɛrɛnnenya la lamerikikaw olu fɛ yen nɔ ameriki jamana ɲɛmaa ni o ye donald trump ye nin wagati kofɔlen na ka kɛ ni a tun bɛ ka taa i sen jɔ darajɛba dɔ kɛnɛ kan ni min taara ka o kɛ Davos o hukumu kɔnɔna na ka yira k'a fɔ ko a kɛra fɛn min kɔni ye hakilina carincarinba ye ni o ye sigana ko ni siranyako ye min na ni donald trump ale kɔni ye a ka fɛn min kɔni ye pankuru ni o ye avion ye ko o seginna a kɔfɛ min na ni o taara ka o kɛ kuranko gɛlɛya o dɔ fɛ bolimafɛn kɔni hukumu kɔnɔna na ni o ye a ka avion kofɔlen ye o hukumu kɔnɔna na ka yira k'a fɔ ko a sera Suisse heure 2 o retard kɔni o bɛɛ lajɛlen kɔfɛ min na ni a y'a ye k'a fɔ ko fɛn min kɔni ye a ka hakilinaw ale ni a ka wulikajɔ ni o ye a ka baara siraw ye walasa géopolitique ko nasiraw fɛ a ka se ka o baaraw ta ni ka olu bila sen kan o kɔni sɔrɔla o fana kunnafoniya la ko walawala ko da aw bɛɛ lajɛlen tulo kan nin bɛ dansigi aw ka kunnafoniyaw la Tamtam TV jabaranin sanfɛ ka aw sɔgɔlen to an na kunnafoniya ko nasiraw fɛ o tɛna fɔ aw jɔ an b'a fɔ ko aw k'an bɛn wasalam